An sɔgɔma a somɔgɔw denmisɛnninw don dukɔnɔmɔgɔw tarasɛ ne tɔgɔ Awa Konate ne bi baara kɛ USAID ka programme min tɔgɔ Mali Skilling n'o baara bɛ kɛ World Vision fɛ n'o baara bɛnnen bɛ nakɔ sɛnɛ baloko ani kɛnɛya fo ka se nakɔ sɛnɛ fo ka se saniya baaraw ma an nana baro kɛ o fɛ sɔgɔmada in na muso kɔnɔmanw ka baloko ani kɛnɛya fo ka se muso sindilaw ma olu fana ka baloko ayiwa yalima aw yɛrɛ bi dɔɔni dɔn muso kɔnɔmanw ni sindilaw ka baloko cogoya kan an'u ka kɛnɛya ko kan bi bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye i n'a fɔ ko ni kɔnɔ b'i bolo awɔ i ka dɔ fara ka dumuni kɛtaw ko ni n'o ye dumuni nafamaw ye ni den b'i bolo awɔ i bɛ ka dɔ fara i ka dumuni kɛtaw kan awɔ ka sin di den ma kosɛbɛ ka ji ɲuman d'a ma awɔ ayiwa o diyara n ye a ni ce aw ka kunnafoni na ayiwa n bɛna dɔ fara aw ta kan a ye min fɔ a bɛɛ ka ɲi nɔ a y'a faamuya aw ɲɛ bɛ nin ja in na nin bɛ muso kɔnɔman ka baloko ko fɔ a y'a faamuya i n'a fɔ n'a bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 a bɛ 1 fara o kan a y'a faamuya a ɲɛ b'a la a mako bɛ balo fɛn na minnu bɛ sɔrɔ balokulu dafalenw na an yɛrɛ ka sumaw na i n'a fɔ n'i y'a lajɛ i ɲɛ bɛ sogomafɛnw na yan nɔ i n'a fɔ sogo ni jɛgɛ fo ka se nɔnɔ ma ani fɛnw a mago bɛ nin bɛɛ la a n'an ka sɛnɛfɛnw olu sinsinna bɛ sɔrɔ minnu fana la i n'a fɔ tiga ani shɔ ninnu fo ka se funteni donna sugoroma n'a tulumaw ma ni sugoroma ta i n'a fɔ an ka sɛnɛfɛn na min bɛ kaba ye tulumaw na fo ka se tigatulu n'an ka situluw ma a mago bɛ nin bɛɛ la n'a bɔra yen i bɛna se kɛnɛya sabatilaw ma olu fana kan ka ɲini ka dun a fɛ i n'a fɔ an ka yiridenw na ani bɛ papayi la cogo min na mangoro bɛ yen ten a y'a mɛn n'a sara an ka nakɔ kɔnɔfɛnw na jaba bɛ yen tamati bɛ yen fo ka se karɔti ma a mago bɛ nin bɛɛ la ani fana ka fara o kan a kan k'i jija ka peseli kɛ fo siɲɛ 4 dɔgɔtɔrɔso la a ka kɔnɔmaya kɔnɔ o de b'a to ale bɛ kunnafoni caman sɔrɔ ani den ka kɛnɛya kan fo ka se baloko cogo ɲuman ma ani ka se ka jiginni ɲɛ labɛn k'a dɔn den hakɛ bɛ cogo min na den bɛ ka taa cogo min na kɛnɛya kɔnɔna la a y'a faamuya donc muso kɔnɔma k'i hakili to nin na i n'a fɔ fo ka se furakisɛ bilenmani in dili ma wa aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an mago bɛ aw minnu ye gatigiw ye ani aw ka buramuso ninnu dɛmɛ kosɛbɛ furakisɛ bilenmani natali la sabula ale de b'a kisi jeliko dɛsɛ ma kɔnɔmaya fo ka se jiginni wagati ninnu ma ani jiginni kɔfɛla ninnu bɛɛ a y'a faamuya ayiwa baloko ɲuman ni dɔgɔtɔrɔso la peseliw kɔfɛ laɲininen don fana musow ka jigin dɔgɔtɔrɔso la sabula nafa b'o de la kosɛbɛ den ni denbaya ka kɛnɛya bɛ sɔrɔ o la kosɛbɛ ani fana i bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ i ni den ka baloko kan halisa i n'a fɔ jubatɔya kɔnɔ muso mago bɛ dumuniw na vitamine A caman bɛ minnu na a y'a faamuya min b'a to fana ka muso ni den ka kɛnɛya sabati i n'a fɔ surafiɲɛ ninnu k'o banaw bali muso ni den fɛ an mana ni ja lajɛ a b'a ye muso jubatɔ mago bɛ dumuni nafama caman na sabula ale bɛ den de balola a yɛrɛ sin na an ɲɛ t'a la gatigikɛ yɛrɛw b'an dɛmɛ an ka dumuniko la ale bɔtɔrɔ foro la an nana ni sɛ y'a fɛ ani nakɔ kɔnɔfɛnw b'a ka bɔrɔ fana kɔnɔ a nalen b'o fana ye o bɛ mun de yira muso mago bɛ nin balo ninnu caman na a ka sin di wagati kɔnɔna la i n'a fɔ n'a bɛ dumuni kɛ siɲɛ 3 san ale kan ka 2 fara a kan ale ni den ka baloko ɲuman kosɔn muso sindila ka baloko ɲuman tɛmɛnen kɔfɛ halisa laɲini kɛlen don denw ka bolociko la gatigiw k'an dɛmɛ denw ka boloci ka se ka dafa dɔgɔtɔrɔso la halisa denw ka kɛnɛya b'o de la ani aw yɛrɛ ka lafiya a y'a faamuya boloci ninnu kɔnɔna la fana a bɛ se k'aw jija n'aw sera ka bange kɔlɔsi fɛɛrɛw matarafa o b'a to halisa lafiya bɛ na aw ni denw kan ka se ka denw mɔcogo ɲɛ ani ka lafiya don an ka gaw kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la fana a ka jija ani denw ka si sange sulenw kɔnɔ kɔnɔman b'o la cogo min na sindila b'o la ten o de b'an kisi an ka sumaya banaw ma a y'a faamuya faamuya sɔrɔla baro la faamuya sɔrɔla ni faamuya sɔrɔla ni kun ye an ka bi baro ye